sikatala an bɛ foli ni waleɲuman dɔn an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na i b'a fɔ an ka laadalasigiw don nin ye tɛnɛn fo ka taa bila juma nin y'o baara ye min n'an ye tilelafanaw dun selifana seliw kelen kɔfɛ an bɛ gafew ta kelen kelen a kɔnɔ kuma ka se ka o ɲɛfɔ malidenw ye min b'a to ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni kun masirilen o yɛrɛ kɔni u bɛ bɔ bi ye juma ye lahɔrɔma don don ayiwa bato don don an kɔni an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka bato ala k'u jaabi ayiwa an ka jamana a bɛ lakana min ɲinina an ka jamana a bɛ min ye lafiya min ɲinina ala k'o nɔgɔya mali ani maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen anw ye dugawu kɛbaa ye ala de kɔni ye a minɛbaa ye yarabi ala k'an ka dugawu jaabi foli an b'o kɛ k'o ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la mamadu nfa senparama nin waati in na honorable k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa sarangosi saran cɛw ni muso mali bɛɛ lajɛlen kɔni ka saran an bɛ a yɛrɛ fo nin waati in na ka waleɲuman dɔn kalilu senparan universel media fo ka taa se super gt ale ni ayiwa min bɛ tali kɛ tulu ɲuman o de ye super gt tulu la samalaɲɔ o de ye super gt ayiwa cicogo foyi kɔni den kelen tɛ tulu min na ka k'i ka moteur kɔnɔ ka nimisi wasa k'o sɔrɔ a kɛra moteurmafɛn fɛn bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ moto la ka taa bila mansinbaw ale ni mobiliw bɛɛ lajɛlen na n'i sera universel media la min ye kuranko batiriko pɔmpu fo ka taa se frigo ko ma nin bɛɛ lajɛlen nimisi wasa o yita ye an bɛ foli kɛ yubiya kɔnɔna la muktar sise an fɛnɛ an kɔni b'a dɔn an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn pazem kɔnɔna la ani a ma ɲɛmaaba directrice coordinatrice Madame Diabaté Alima Traoré, le grand bad spécialiste en passation de marché, Alou Badra Traoré, an bɛ a fɛnɛ fo nin waati in na ka foli kɛ impôt la min ye Korofina an yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ yan nɔ impôt a baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an b'u fo an ka musoba fila min yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Madame Ba Fanta Sise ka fo ka waleɲuman dɔn ale ni Madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na foli kɛlen kɔfɛ an bɛ boli ka taa universel media kɔnɔna la tani ka sigi o ye bana ye o tɛ jɔnni to anw bɛ taa nka an bɛ sigi universel media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba universel media ko ladege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batiri ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batirima ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali sigata la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ayiwa n taara n nana o tɛ dantigɛli janbɔ sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye indépendant ye indépendant kɔnɔna la min bɛ tali kɛ mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga yɛrɛ kɔni cɛbɔli ma ni ale ka baara yɛrɛ fɛnɛ bɛnnen bɛ kalafiliw olu bɛɛ lajɛlen ma a tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni bi jumadonya yɛrɛ kɔni ye Abdoulaye Maïga i b'a ye k'a fɔ a bɔra ni laseli ye laseli a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili baara minnu olu yɛrɛ kɔni o bɛ kana bi an bɛ waati min na bari ka d'a kan maliden caman kɔni bɛ ɲininkali la fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yalima kalafili ninnu a ko a bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ cogo di a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ wa ayiwa kumaw kɔni cayalen bɛ maa caman yɛrɛ kɔni y'a jira olu ma d'a la k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ
waati min yɛrɛ kɔni fɔra ni referendum bɛna k'o la n'o ye n b'a la n t'a la ye ayiwa ka bɛn ni marisi kalo o tile 19 ye maa caman yɛrɛ kɔni o sigara o baara yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw kɔni o bɛ mun yira ni a bɔra ka mun fɔ colonel Abdulaye Mayiga ka bɛn ni bidonya yɛrɛ kɔni ye ayiwa a bolila fɛn caman kan o dɔ ye yalima kalafili ninnu a bɛna bɔ wa ka b'o la a bɛ fɔ baara min yɛrɛ kɔni ma ko réorganisation territoriale n'o ye ka se ka fanga cɛbɔli walima ka se ka an ka sigidaw olu cɛbɔli baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na o tɔw bɛ se ka sanna sɔrɔ cogoya min na ani bugunatigɛ sɛbɛn kura min n'a kuma bɛ fɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko carte biométrique national carte biométrique sécurisée wa ale baara tɔw fɛnɛ kun bɛ se ka cɛ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko malidenw kɔni tɛ ka bɔ nka i b'a ye a sɔrɔli fɛnɛ f'an k'o fɔ ministre de la sécurité in na ayiwa kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye anw yɛrɛ si man ta sɔrɔ fɔlɔ ka b'o la i b'a ye minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ fanga yɛrɛ kɔni cɛbɔli ma a bɔra yaasa ka se ka malidenw ale ni diɲɛma fo ka taa se mali ani jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ taamala ɲɔgɔn fɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa kalafili ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn ka ɲɛfɔli kɛ a taabolow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan min bɛ tali kɛ kalafiliko kan ni ayiwa ale yɛrɛ kɔni sɛbɛn fɔlɔw baaraw bɛɛ lajɛlen banna ka bɛn ni juin kalo san 2022 ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛ nka bi an bɛ waati min na fo k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na laɲini min kɔni tun bɛ sɛbɛn ninnu kɔni kɔnɔ a ma se ka labato ayiwa o b'a yira k'a fɔ sɛbɛn ninnu kɔni a ma kɛ kurannikolo ye ka sababu kɛ ɛji baara ale yɛrɛ kɔni senna sumayala ni kalo 6 min ye o nana don ni gɛlɛyaba la hali n'o y'a sɔrɔ a bureau national ale yɛrɛ kɔni congora ka ban nka min ye a denmembremaw min kan ka taa Kulukoro Kayi Sikaso ale ni région tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni na halisa o baara ninnu kɔni o bɛɛ lajɛlen ma se ka kɛ ka fara o kan a bɛ fɔ min ma ko processus d'enrôlement n'o ye an ka carte biométrique ko ye ale de kɔni fɛnɛ bɛna kɛ kalafili sɛbɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ayiwa ni o ma se a seyɔrɔ kɔni na a bɛ kɛ gɛlɛya ye ni kalafili ninnu kɔni olu bɛna se ka kɛ a kɛ waati yɛrɛ kɔni na o de la ɲɛmaw kɔni y'a laɲini min ye ka kalafili kɛ kalafili min ayiwa ni maliden yɛrɛ kɔni caman kɔnɔ ta o bɛna to i kɔnɔ o tɛ se ka kɛ fiyewu fo a baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka labɛn cogo la min n'a bɛna kɛ nimisi wasa ye maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan maliden caman bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a ɲini yaasa ka se ka u tɛgɛ sɛbɛn n'o ye kalafili baara ninnu na nka an si den kelen yɛrɛ kɔni ma sira sɔrɔ fasiri a sɛbɛnna min ye Yusuf Kamara fɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔna la ka indépendant k'ale bila an bɛ don min ye soir de Bamako la ale kɔnɔna bɔko 603 sɔgɔmada in na a b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale fɛnɛ kɔni bɛna i dakuruɲɛ fɔlɔ ka se ka o kɛ bi an bɛ waati min na u ka n'o o ye a bɛ fɔ maa min ma ko min bɛ tali kɛ nanzarakɛla min n'ale David Confisé pardon donc ale yɛrɛ kɔni ye cɛ ye ni min ye kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔ belebele don wa maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a yira k'a fɔ lafasalikɛla fɛnɛ yɛrɛ kɔni don ni o bɛ tali kɛ avocat la kɔni a bɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka ja farafinna yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ bi a ye sigi min n'a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko conférence de presse yɛrɛ senfɛ a ye laɲini belebele 3 ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin ayiwa Mali ani minnu bɛ ka walejugu ta ka anw ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min b'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na i b'a ye k'a fɔ David Confisé an y'a fɔ a tun bɛ min ye kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ayiwa a ye diɲɛma yɛrɛ kɔni ladɔnniya ka bɛn ni alamisadonya ye marisi kalo tile 9 san 2023 a kɔni y'i da don Mali gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a ye taasiraw fɛnɛ yira an bɛ se ka taa minnu yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye gɛlɛya ninnu caman bɛ se ka b'u la cogoya min na nka yan'o cɛ a kɔni ye ɲinini belebele dama min kɛ o fɔlɔ o de kɔni a bɛ ɲɛsin Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ni lakana sabatili yɛrɛ kɔni ma a ko a ka fɛɛrɛ kɛ min ye hélicoptère ye ka se ka o bila ka taa min ye mondurukaw olu yɛrɛ kɔni ma a bɛ waati jan bɔ monduru da yɛrɛ kɔni sogolen bɛ k'u ɲɛ ka b'o la laɲini filanan a b'o kɛ n'o ye foli kan ye ka ɲɛsin Al-Qaïda Abu Abeida Yusuf Al-Anabi ale yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan min ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni o kɛra ayiwa sababu ye a yɛrɛ kɔni ye kumakan bila n'o ye ka ɲɛsin
France 24 yɛrɛ tele yɛrɛ kɔni sanfɛ ayiwa a bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin o ma ayiwa ka b'o la a bɛ tako sabanan o de bɛ ɲɛsin Allemagne finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen attentat min ye olu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chantier min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni a bɛ labɛnna min n'a wari bɔra Allemagne jamana yɛrɛ kɔni kunna a b'a jira k'a fɔ tuguni a b'i da don a ka laɲini fɔlɔ la n'o ye mundoro kɔnɔna ye maa 40 ɲɔgɔn maa 4000 a kɛtɔ b'a la o de kɔni bɛ mundoro bi minnu ni gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni b'olu kan olu bɛ banbaaci wale kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ minnu ma ko Katiba de Masina u bɛ olu yɛrɛ kɔni ka marako juguya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yen nɔ o kama a ye a laɲini Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Sadio ka se ka min ye hélicoptère ye ko o bila ka taa yaasa mundorokaw olu yɛrɛ kɔni balo caman u ka maa minnu bɛ jamana kɔ kan n'u teriw olu kɔni ye balo min c'u ma a bɛ t'i jɔ fɔ tɔni 20 na nka balo ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dalen bɛ min ye douanzɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u bɛ ɲinini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka balo ninnu pankuru 5 ka se ka o c'u ma min b'a to balo ninnu kɔni bɛ se olu yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ wa min ye sunkalo waati yɛrɛ kɔni fana bɛ ka se olu kɔni ka laɲini ye ka se ka bɔda k'u ye min b'a to u bɛ balo sɔrɔ sunkalo u bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na a ka diya sunkalo bannen kɔfɛ ka se k'a tɔ k'a k'u ka waati la tɛmɛna yɛrɛ kɔni ye i b'a ye u bɛ laseli kɛ waati tɛmɛlenw na Mali finitigilakaw kɔni tun bɛ taa balo di olu yɛrɛ kɔni ma yanni samiya yɛrɛ kɔni bɛ se nka kabini samiya yɛrɛ kɔni donna i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw yɛrɛ kɔni a nana o kɛra a bɛ san 3 ɲɔgɔnna si bɔ Elhaji Ibrahim Bubakari Keita waati min na ale bɛ fanga la MINUSMA olu yɛrɛ fana kɔni bɛ nin baara kelen kɛ min ye ka se ka balo kɛ pankuru kɔnɔ ka taa di mundorokaw yɛrɛ kɔni ma kabini cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni nana ko MINUSMA yɛrɛ kɔni y'o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ o kama u y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ olu y'a jɔ ɲɛ jɔyɔrɔ ye jɔn ye bi o de ye Mali finitigilakaw ye olu ka se ka o jɔyɔrɔ kɔni fa Claude a kɔni ye a jira k'a fɔ min ye mundorokaw olu ka gɛlɛya fo ka taa se maliden fɛn o fɛn bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ko olu ka gɛlɛya kɔni ye ale yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ye a ye ɲɛfɔli kɛ bi an bɛ waati min na mafiya jugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu de bɛ ka se ka diɲɛ n'o ye gɛlɛya jugu ka se ka diɲɛ sɔrɔ bɛɛ kumaniya diɲɛ denw yɛrɛ kɔni ma k'a ɲɛsin u yɛrɛ kɔni dɔrɔn ma a ko nin ye wale min yɛrɛ kɔni a tɛ ɲa fɔ an ka a kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Lamɛriki jamana ta u ka entreprise olu bɛ yala la ka na maaw dala sumusumuni ka na nafigiya ni sonifanaya ni kuleyaw k'olu kɛ wali jamanaw yɛrɛ kɔni kan i b'a ye min bɛ tali kɛ tajiko min yɛrɛ kɔni bɛ sen na n'a bɛ fɔ min ma ko biocarburant ale yɛrɛ kɔni ka baara dɔ bɛ boli nin sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o de ye ka se ka yiriw ka se ka o ni a denw olu bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka kɛ taji ye fo ka se ka maaw mako yɛrɛ kɔni dilan Claude a y'i da don Ukraine ale ni Russie olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye a laɲini fɛnɛ min bɛ tali kɛ ka se ka a yɛrɛ kɛ ciden ye ni yamaruya kɔni bɛ di ale ma a bɛ taa min ye ka Yad Agali ale ni o ka ɲɔgɔn ye ni ani Yad Agali kɔni ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw olu tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ko a dalen b'a la Yad Agali mana ale bila ka taa Abu Anabi fɛ yen siga foyi t'a la a bɛ ale yɛrɛ kɔni lamɛn nka bi a bɛ waati min na a ko bi an bɛ waati min na ko Yad Agali kɔni a bɛ se ka ale bisimila nka ale yɛrɛ kɔni mago bɛ jaabi la ni jaabi jɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔla ale yɛrɛ kɔni bɛ taa nka Yad Agali k'a terikɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ale ni o ye ɲɔgɔn ye ayiwa kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ a bɛ taa Yad Agali fɛ yen a ka seereya jɔnjɔn yɛrɛ kɔni sɔrɔ bari ka d'a kan n'a taara ka sɔrɔ min ye seereyaba kɔni tɛ yen i b'a dɔn banbaaci wɛrɛw mana sɔrɔ kɔni n'u ma mara u bolo kɔni u n'a fa o ɲuman min ye a ko hali n'ale bɛ taa ale bɛ yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔni k'o ɲini Yad Agali fɛ n'an bɛn'a la alhamdulila n'an ma bɛn a la ayiwa ka se k'ale bila ale bɛ se ka segin cogoya min na min ye ka na Bamako wɛrɛ kɔni o kɔnɔna yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ min ye wale min kɛra waati laban in na jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔnya fanfɛla la min ye kumasentigi ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ale sigalen don min ye Lamɛriki jamana olu ka mafiyaw la bari ka d'a kan waati caman ale bɛ farafinna fo ka taa se Ghana ni farafinna fɛn fɛn san 15 ɲɔgɔnna si ye ayiwa ale kɔni bɛ nin dugu ninnu kan nin kɛto a bɛ jamana nin gun yɛrɛ kɔni kan n'o ye farafinna gun ye ayiwa wale kelen min n'ale o ye Lamɛriki mafiya mɔgɔw ko Ghana ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ ka o wale kelen de ye ka kɛ jamana kɔrɔn fɛ o de kama ale y'a jira k'a fɔ ni maa ka baara ye nin ye Lamɛriki jamana mɔgɔw olu ka baara ye a y'i da don
a yɛrɛ ka cakɛda min ni o ye a ka entreprise ye wa ni dɔ bɛ Ghana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mali la n'a bɛ fɔ min ma Plant All Power awɔ ni o ye pop ye diesel donc n'i y'a yɛlɛma nanzarakan yɛrɛ kɔni na n'o ye français ye a b'a yira k'a fɔ ayiwa fanga ni o ye ayiwa min bɛ tali kɛ tulu min n'an b'o sɔrɔ ka bɔ yiriw la ayiwa o yɛrɛ kɔni fanga a nafa a tɔnɔ a y'o ɲɛfɔ ka ɲɛsin motɛrimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma a ko yani ale yɛrɛ kɔni kana min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebiyan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ yaasa ka se ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ ale kɔni nana farafina jamana tilebiyan fan yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa yaasa ka se ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye ka se ka tulu fo ka taa se min bɛ tali kɛ k'o bɔ yiri yɛrɛ kɔni na o ka kɛ mɔgɔ ye maaw ale ni diɲɛ maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma yani o ka kɛ farafina ani nɔ ale yɛrɛ kɔni tun bɛ nin baara kelen na l'Amérique jamana kan o y'a sɔrɔ u tun b'a tulu ninnu k'o kɛ baara ye baara minnu b'a kɛ ka u mɔgɔw dilan l'Amérique jamana kan u ka restaurant belebele yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ ani min sɛbɛn ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔna la Eko Dununba Kalantan a ma gosi sa wa min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka taamaw olu bɛɛ lajɛlen ma Madina Sisoko Madame Dambele ayiwa a kɔni ye min ye Dununba ka gosi ka kunkan yɛrɛ kɔni di kunkan min dira o de ye k'a fɔ taamaden minnu ni olu bɛna don terrain min n'a bɛ fɔ a yɛrɛ ma locomotive CC 2022-07 k'a ye ta k'a daminɛ Bamako fo Kayi a bɛ tɛmɛ dugu o dugu a kana pan dugu si kunna ko min ni a ka dɔgɔn kunnafoni a y'a di k'a fɔ ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ kunu ani bi tɛ kelen ye maa minnu nana k'aw ɲɛ ko k'a yɛlɛ kunu olu yɛrɛ kɔni olu tɛ yen bi an bɛna kibaruya d'aw ma kibaruya dumanba min b'a yira k'a fɔ ayiwa terrain Eko a bɛ a ma wuli sa wa nin kɔni nin ye an tatɔla ye an bɛ kibaruya di taasiraw ayiwa dugutigiw fo ka taa se alimamu ani sifinnakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma min b'a yira k'a fɔ terrain kɔni a bɛ wulila nka maaw kɔni y'a kɛ ka tɛmɛ yen ten bari ka d'a kan a ko nin ɲɔgɔnna si olu de kɔni kɛra na waati tɛmɛlenw na ala ka ɲin'a la Ladi Burama ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fanga la waati min na i b'a dɔn k'a fɔ Mulayi Ahmed Bubakar ale yɛrɛ kɔni ye nin layidu kelen ta malidenw ye ka bɔ a la fo ka taa min ye Sud-Afrique jamana yɛrɛ kɔni kan terrain dati bannen dɔ ka t'i jɔ ka photo yɛrɛ kɔni ta n'o ye ayiwa ko sɔɔni o sɔɔni terrain baaraw kɔni o bɛna daminɛ nka malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛ mɛnna sira la halisa o baara kɔni o ma kɛ malidenw olu yɛrɛ kɔni sigalen bɛ min ye ayiwa Madame Dambele Madina Sisoko ale nana min ye o layidu kelen ka se ka i duuru yɛrɛ kɔni kɔrɔ malidenw ayiwa siga kɔni a mɛnna malidenw kɔni bɛ siga la kuma bɛɛ min ye Kayikaw ye ka taa se min ye Bafulabekaw fo ka taa se min ye nɛgɛlakaw yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen an kɔni dalen tɛ a ko la ayiwa mun ye maaw yɛrɛ kɔni siga Eko terrain mɛnna nka bi an bɛ waati min na n'i donna Bamako kɔnɔ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw a belebelebaw olu kelen bɛ ka terrain siraw ka se ka olu san ni u ka wari badenw ye k'u ka so belebelew jɔ o la yalima k'o to yen terrain a bɛna se ka wuli wa ni kamanagan o kɔni o bɛ maliden caman yɛrɛ kɔni na nka min ye Madina Sisoko Madame Dambele tuuru fɔlɔ min kɔni kan ka cɛ terrain y'o cɛ nɛgɛlakaw olu ye laseli kɛ Kayikaw olu yɛrɛ kɔni olu ɲɛ bɛ sira la don min na n'u sera ye ka se ka kibaruyaw ka cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min b'a yira k'a fɔ ayiwa ko terrain ko hali ni a sɔrɔ a ma wuli min ye cikan kɔni ye a y'o olu lasɔrɔ bi nka bi an bɛ waati min na malidenw kɔni olu bɛ sigasiga yɛrɛ kɔni na koyi Madame Dambele Madina Sisoko ayiwa ale yɛrɛ kɔni ta bɛna kɛ one man show ni min n'o kɛra ayiwa Baba Mulayi ale yɛrɛ kɔni fɛ yalima Madina Sisoko a fana bɛna o one man show kelen ka se ka o de kɛ malidenw na fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la ka Laya Jara fo Soir de Bamako pasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ an ka jɛmukan ninnu kɔnɔna la n'an bɛ wuli an kɔni dɛmɛlen don musolaka a caman yɛrɛ kɔni fɛ minnu b'an ka jɛ ninnu ta diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ a ka kan an y'a fɔ musow diɲɛ don o don ye seli ye anw bolo ka ɲɛsin an balakaw ma n'a fɔra anw ka musobaw wele diɲɛ kɔnɔ a fɔlɔ an y'o kɛ an baw yɛrɛ ye an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn olu folen kɔfɛ balimamusow ani ayiwa kanubaw minnu b'an na diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen n'anw bɛ musoba wɛrɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ anw b'o olu ta olu ye anw ka misali telima ani a suruma ye bi a fɔlɔ o ye jɔn ye min ye Ani Keyita anw bɛ a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se tɛnɛn titi
an bɛ a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn koti tanti an fɛ yan nɔ Bangoni na an bɛ a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ayiwa ka taa min ye Asan Kone an bɛ a fɛnɛ fo ninnu bɛɛ lajɛlen ye anw bolo musoba ye an bɛ minnu fo ka minnu waleɲuman dɔn ayiwa ka bɛn u ka taabolo ye ka bɛn u ka kanu ye ka bɛn ayiwa u ka dɛmɛ a kelen o kelen ni o bɛ kɛ ka anw yɛrɛ kɔni nasɔrɔ an b'o foli n'o waleɲuman dɔn k'o kɛ u bɛɛ lajɛlen na nin waati na nin ye ne ka foli ye ka bɛn ni 8 mars ye ka ɲɛsin u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Yeli Vision yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka foli ye nin ka ɲɛsin u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ halisa Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sara Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ wasalam ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la